أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أمبدي فلكلو أني لمنكلو أمبيو بفو مغو كلوبانا سيسان مغو نيبانا أمبي فوليني شيني أو بلجلما مالكونا مالكوفي bina Allah sonanga munun salo kona nanga yala konnana anana bo ambala muso do feya comme shenchama amina boy kana dugo kay ka dugo nyina fe nanga bibaro anya kanu anga dokure flafu o konnana ambi bamako malifa ba konnana nyama koro city ni sefu kono Allah bo kona fle bo ambi aw bala jere fo ka barkada ka wolin mando aka nyamadalla aw bal makedo ani aw dinge ali sangari wajuri kala do islamia saraka nin kenen ga mi fulinye shi anga sidima no asharif usman madani aidara ka barkada ka wali mando anaka dima asama be ani annafen tugubaga be chenka ka dugo ke be ka nyini befe o ko fa manga jamana fama fu ku barkada ku kunmando o ko fe nyama koro city ni sefu bela dili ami bedo kramando na ka fu ambi ambala muso fe ya yananga tbenanga manzala nanga barowi ambi folo ka salam dama sida assalamu alaikum wa rahmatullah alhamdulillah sida ire togo ani jamu ne togo sebe awa o champoni me bebe wuli Gafou awa Koné ni bebe wuli ko Gafou ewa abi wati jamamo amina ife barola nganya kanu bi anga baro doninke Allah bogo nan fle bogo ni kanu ni islam ni mabbe ka bo ankalama ka do ameminaya awa Gafou anana kana baro kife baro njari folo awa jarani alhamdulillah ay baba shite doni baro njari ninga delegation nana bi kana anya de ka kana dugo nyini fe ka kla ka dugo ki anga kira sallallahu alaihi wasallam ay fendo nyefo anyana ka fo islamé hine dine islamé maghari dine wa islamé kanga tabo nyona wa islamé kanga nyonde me kunguni gelewni hero be kono la jarabi mimbi ikabinu nyako promu ambi feki nyini nga nyako bana mimila ikida do ala doni ka doni nyafanye nyako promu nyi so chugudi ani nyako promu nyere gelaj mimbi ka konnana yani nga kuma damne ma fo aflen jamo be assalamu alaikum wa alaikum salam be ko be do kiramanto yana inshallah bashite ni ay aw sere ambi kane nyini nga jaranye nyako koni netlale kalanila nyedimi nso adamine ugogo diabète dido mais consultation ni fon sinfe anana ye kafo diabète magnétique ni opération fitin dole ko laser o de ni fasaw endommagé ka fi un blanyela o de nana ni lojurai alhamdulillah yalla tumuna ni aywa fi blala nyela asera docteur Sobola ka lajelu ke kusbewa ay docteur Sobola menge mal ko ne awul makata jona wala nga traitement bege yotala après intera Tunisie opération ni fonke donc o koroba ira traitement nunu be ko fa ira la ka fo nyi ngoni ka farakli rek agale kusbe ni bella o beira la condition la bare la bashitala d'accord nyi soro sanjume akira on y a dimi damna 2008 mais pour ta vision est belle tara au 2015 encore 2015 d'accord awa Gafou yala nyedimi dimi bi yere farkulo ka nyestra ka wal ma nyete fula dron o dron le do tar dimi warbe farkulo ka souvent dimi mala dimi bi nyekuru souvent obi dimi mais à des fois tieni alhamdulillah ko itlale ko kalana ko nyedimi de isro yi kalan su jumenge on est sociologie de kalanke maîtrise de bembolo sociologie là d'accord maîtrise bibulu en sociologie donc kalan ko fe barako be ko jumena alhamdulillah ala be ko gola okay nyedimi ko fe ni gele
caman sɔrɔ mais ala ni dɛmɛw ni kumakan dumanw n taara IGA la ka barayi dege n y'o formation 1 na kɛ n nana n to la ka n présenter fonction publique la o kɛra 2013 ala y'a ni saraba bɛn maintenant je suis fonctionnaire alhamdulillah ewa awa Gafou ka bɔ i ka so yan ka taa baarakɛyɔrɔ la i bɛ taa cogo jumɛn na gɛlɛya jumɛn bɛ k'aw la bon tiɲɛ yɛrɛ la degun bɛ n kan parce que n ka déplacement ma nɔgɔn bon mɔgɔw bɛ accompagner n bɛ taa taxi ta n bɛ taa baarayɔrɔ la n bɛ indication di taximan ma u bɛ taa n jigin baarayɔrɔ la ni n bɛ na n yɛrɛ baaraɲɔgɔnw alhamdulillah n b'u fo k'u barikada dɔw bɛ na ni n ye parce que ni dɔ man jan yɛrɛ u bɛ na n bila donc o b'a yira k'a fɔ awa Gafou bɛ baara la mais bolomafɛnko b'a la ani mɔgɔ ko donc a bɛ taxi ta ka baarakɛyɔrɔ indication di taximan ma o b'a jigi ye baarakɛyɔrɔ mɔgɔw fana kɛra mɔgɔ ladiriw ye u bɛna bila souvent an b'u bɛɛ lajɛlen fo o la yala seda awa Gafou ɲɛdimi in kɔnɔna na e yɛrɛ ye adamadenya yɛrɛ faamu minɛ jumɛn kɔnɔ mɔgɔya ma nɔgɔn dɛ parce que diɲɛ wɛrɛ de don c'est un autre monde à part parce que mɔgɔ min alhamdulillah ne bɛ barika da la ye parce que n ye yeli kɛ i delila ka yeli kɛ ka tɛmɛ voilà bon n taalen IGA la dɔw bangena ni ɲɛntanya ye a ye limaniya di ne ma kosɛbɛ a ye n ta kun fɛ parce que au moins ne bɛ se ka fɔ n ye caman ye bon a b'a to i bɛ mɔgɔya fɛnɛ dɔn kosɛbɛ parce que mɔgɔ dɔw bɛ yen u bɛ k'i fɛ ɲumanlama mais n'i kɛra banabaatɔ ye surtout lujura degun b'a kɔnɔ parce que dɔw bɛ ɲugu i la dɔw hali n'i taara yɔrɔw la dɔw bɛ kɛ i n'a fɔ geribu u t'a la ɲɛɲini o degun bɛ an kan kosɛbɛ i y'a ye d'accord o faamuyara yala awa Gafou e bɛ se ka weleda kan jumɛn ɲɛsin i ɲɔgɔnna lujuratɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya ɲɛdimi ye minnu sɔrɔ ani minnu ɲɛ fiyera ani minnu wolola n'a ye e bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ an bɛɛ lajɛlen ye ladilikan bɛ ne bolo ka f'u ye ni lujura y'i sɔrɔ surtout ɲɛko i b'a di ala de ma siga t'o la bon n'i y'a ta k'a lajɛ c'est pas la fin du monde a ma fɔlɔ i la a t'i laban i la bon lujura a t'i bali ka foyi kɛ ayi parce que ne yɛrɛ taalen an ka yɔrɔ la n'o ye IGA ye caman b'a dɔn UMA fɛnɛ la ɲɛtanw bɛ ko dɔw yɛrɛ kɛ i dabali bɛ ban u kalannen wa u caman ye baarakɛlaw ye a to u caman bɛ ordinateur yɛrɛ n'i y'u yala i dabali bɛ ban donc lujura in tɛ an bali foyi la mais mɔgɔw kana an kɛ bolo kɔfɛ fɛn voilà lujura in ala de y'a di bɛɛ bɛ se ka kɛ a ye donc ni ala y'a di mɔgɔ ma i b'a ni limaniya ta i b'a di ala ma siga t'o la o faamuyara seda awa Gafou yara telefɔni b'i bolo i b'o manipulé cogo di n'o b'i bolo bon comme n ka kow man ca bon ne en général n ka numéro caman bɛ n kunkolo kɔnɔ bon ni n bɛ weleli kɛ n yɛrɛ bɛ n ka telefɔni digi ka n ka appelw kɛ i yɛrɛ ye d'accord awa Gafou yala ɲɛnafin b'i minɛ yan wa k'a fɔ i ni mɔgɔ minnu ye kalan kɛ a bɛɛ kun ye génération ye ani i ni maa minnu ye sigiw kɛ k'a sɔrɔ i ɲɛ kun ka ɲi yala o mɔgɔ ninnu b'i sira bɔ adamadenya yɛrɛ la comme il faut tiɲɛ na bi na kɔni ayi a bɛɛ y'i bila o de don ko i tɛ ko dɔ dɔn fo ko k'i sɔrɔ mais n kɔni bɛ alhamdulillah ni n balimaw bɛ yan ɲɛnafin ba tɛ n na ten mais collègue kɔrɔ ninnu kɔni si tɛ yen mais n teri kɔrɔw ou bien ni m'olu ye école kɛ tiɲɛ na n t'u kalama d'accord seda awa Gafou yala i yɛrɛ furu la wa ayi n ma furu i bɛ san joli la bi an ka tɛmɛ o yɔrɔ d'accord baasi tɛ awa Gafou yala n'i ye cɛ sɔrɔ bi o ka di yan n
den si hakɛ kɔni fɔ mɛ n bɛ 30 kɔni kɔnɔ ka taa mais ne cɛ sɔrɔ a ka di n ye parce que muso i kɛra cogo cogo furu de ye muso danbe siga t'a la ayiwa baasi tɛ awa Gafou e bɛ se ka ladilikan jumɛn di ɲɛtigiw ma minnu ɲɛ ka ɲi e bɛ se ka mun fɔ an ɲɛna kangari kana adamadenya yɛrɛ taabolo sira kan an ka se k'a faamu parce que minnu ɲɛ bɛ ko la ni minnu ɲɛ tɛ ko la ayiwa olu tɛ kelen ye donc minnu ɲɛ tɛ ko la bɛ fɛn dɔ dɔn peut-être min ɲɛ bɛ ko la t'o dɔn an yɛrɛ peut-être mɔgɔ i bɛ fɛn dɔ valeur dɔn ni a taara de mais k'a cogo peut-être i t'a ɲɛ dɔn o kuma i bɛ se ka mun fɔ ɲɛtigiw ɲɛna ɲɛ min b'u bolo c'est précieux i t'a valeur dɔn fo n'a tilar'i la bon ne filɛ ne ye ɲɛtigiya kɛ bi ne bɛ fiɲɛtɔya la bon n b'a fila bɛɛ dɔn bon il faut toujours prendre soin k'i yɛrɛ kɔlɔsi parce que ɲɛko ye fɛn dɔ ye a bɛ komi mobili n'a bɛ boli ni fari t'a la sufɛ mobili tɛ se ka boli dɛ voilà bon n'o tɛ ɲɛ tan yɛrɛ bɛ ko dɔw kɛ u ka sensi développelen don hali ɲɛtigi ɲɛ in dɔrɔn de ye image ye i bɛ yeli kɛ parce que ça te rend autonome mais hakili in de bɛ baara kɛ siga t'a la bon alhamdulilayi ɲɛ tɛ an kun surtout ne mais hakili développelen don an bɛ ala fo ka barika da donc ɲɛntanya in tɛ komi ko wɛrɛ don bon e mun ɲɛ ka ɲi i ka cɛya tɛ i ka musoya tɛ ni ala ye bɛɛ ni sɔnfɛn don bɛɛ ni dakan don bɛɛ bɛ se ka kɛ lujuratɔ ye du jour au lendemain donc ni ɲɛ bɛ minnu kun vraiment k'u hakili t'u yɛrɛ la voilà o faamuyara mais awa Gafou an ɲɛ b'a la télé b'i ka so kɔnɔ yan i bɛ ka télé bila a la i bɛ ka sigi fauteuil kan i tɛ ka chaise bɔ ka jɛ i bɛ yɛlɛn sanfɛ i bɛ jigin i bɛ ji sulu ka di dunanw ma an bɛ se k'a dɔn i bɛ ka nin kɛ ni dalilu wɛrɛ jumɛn ye dalilu wɛrɛ tɛ n bolo bon komi yan ye dɔnfɛn kɔrɔ ye et puis fɛn bɛɛ ye jateminɛ kɔlɔsili don fɛnɛ bon tubabuw b'a fɔ fɛn dɔ fɛnɛ ma réflexe ye ko ye oui la réflexion d'accord o kɔfɛ awa Gafou an ɲɛ b'a la i nisɔnkadi i yɛrɛ b'i to ka yɛlɛ i yɛrɛ ma bon maintenant an b'a ye lujuratɔ caman bɛ yen k'a daminɛ ka taa se hali nabaraw ma ka taa se u ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ni ala ye ni ɲɔgɔnna lajarabi kɛ u la u dusukun bɛ goya u bɛ dimi u yɛrɛ ma u yɛrɛ ti mɔgɔ si jate foyi bilen n'i ye kɔni kɛ dɔrɔn a ma dɔrɔn su kɛ u bɛ dimi donc an ɲɛ b'a la ala kɛ mɛ k'a lajarabi da e kan mais i nisɔnkadi i don o don yan i bɛ yɛlɛ la ni mɔgɔ mana wele téléphone la i bɛ yɛlɛ la i nisɔnkadi mun bɛ se e yɛrɛ ma bon a daminɛ la dusumangoya in ye diyagoya ye parce que i bɛ sin ka ye i kun bɛ cogo min fɔlɔ i nana kɛ lahala min na i bɔra ten a ti bɛn ni ma fɔlɔ bon a daminɛ mais avec le temps faamuyaw bɛ na et puis limaniya ko bɛ bon ne ka yɛlɛ je vois que stress yɛrɛ man ɲi an ma fɔlɔ dimi yɛrɛ ni dusukasi ma y'an ma et puis n'i y'a mɛn i bɛ dusubaya ni dimi kɛ tuma bɛɛ i b'a ban tuma de dɔn donc c'est pas pour cela i b'i ka diɲɛlatigɛ kɛ dusumangoya la o yɛrɛ man ɲi ma fɔlɔ parce que i bɛna cœur dimi bila i yɛrɛ la ou bien tension ni diabète o y'a damana ko ye donc il faut se relaxer se détendre k'a fɔ la vie n'est pas finie c'est ça voilà donc i b'a di ala ma toujours voilà donc i b'i ka mɔgɔya kɛ i b'i ka yɛlɛw kɛ la vie continue c'est ça o faamuyara seda awa yala e bɛ to ka karamɔgɔ jumɛn na wajuli lamɛn kosɛbɛ mali kɔnɔ yan mali kɔnɔ b'a daminɛ n yɛrɛ ka sirifukɛ la fɔlɔ n'o ye Usman Madan Aidara ani kurusi bana yasimi i b'o lamɛn kosɛbɛ alhamdulillah ayiwa mais Aidara lamɛnni ye faamu jumɛn di e ma peut-être anw yɛrɛ ma min sɔrɔ parce que mɔgɔ karamɔgɔ min nɔfɛ i bɛ se ka tugu a nɔfɛ ni fɛn dɔ ye mais mɔgɔ min bɛ so kɔnɔ n'o b'a lamɛn ni hakili dama ye i b'a sɔrɔ u bɛ fɛn dɔ y'a la anw t'o ye e bɛ se ka mun fɔ an ye Aidara kan dakuruɲɛ kelen yani karamɔgɔya yɛrɛ ka na fɔlɔ ne ye min dɔn n yɛrɛ personnellement il est sans façon c'est-à-dire a bɛ baro kɛ a bɛ yɛlɛ a bɛ mɔgɔ takini
adamadenya dafalen don a la mɔgɔya yɛrɛ nisɔndiya dafalen don a la fɛn bɛɛ la et puis a ka wajulu la a tɛ foyi fɔ ni ala ko tɛ siga t'a la n'a ka di ye i b'a minɛ n'a man di a ya voilà tiɲɛ yɛrɛ la siga foyi t'a la alhamdulillah an badenw an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'aw ko ɲuman dɔn nin kun ye an ni awa gafure ka baro ye vraiment an yɛrɛ nisɔndiyara an fari fonina k'a ɲini silamɛma bɛɛ fɛ an bɛɛ ka dugawu kɛ an balimamuso ye n'o ye awa gafure ye o kɔfɛ fana ni min seko ye min ye k'o kɛ ala ko don wa fana an ka hakili to lujuratɔw la ala kira ko ten ko mɔgɔ minnu ye degun sɔrɔ anw na ɲɛko b'o la boloko b'o la senko b'o la kuloko b'o la dako b'o la o n'a ɲɔgɔnna gɛlɛyaw silamɛma bɛɛ kan ka gɛrɛ u la wa kana to u ka ɲugu yɛrɛ la an kana to ka kɛ fiyewu o kuma an b'a ɲini silamɛma bɛɛ fɛ ani mɔgɔ o mɔgɔ ni baden kɛra ni ɲɔgɔnnaw ye an k'an seko k'u ye adamadenya seko bɛɛ la an ka gɛrɛ u la an ka baro k'u fɛ an kana to u ka ɲugu yɛrɛ la walima an kana to k'u yɛrɛ ma furafura ka bɔ mɔgɔya la u dafalen don komi an dafacogo dɔrɔn ala ka jarabi dɔrɔn de o kuma n'o kɛra ɲinifɛn bɛɛ bɛ sɔrɔ awa gafure an ka baro in e bɛ se ka dakuruɲɛ jumɛn fɔ ka kuma laban ne bɛ min fɔ dɔrɔn kuma ma nɔgɔn aw nana ye ɲininka a kɔni diyara n ye sinon kuma ma nɔgɔn ne ma kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ n balimaw bɛɛ fo inshallah n bɛ alisar mɔgɔw bɛɛ fo alhamdulillah aw yɛrɛ nana k'an ɲininka bon adamadenya b'an cɛ vraiment n bɛ fo k'i barikada inshallah ayiwa baasi tɛ a diyara n ye kosɛbɛ asilamɛw nin kun ye an ni awa gafure ka baro ye an bɛ bɛɛ lajɛlen fo k'aw ko ɲuman dɔn hali bi ka dugawu kɛ ka dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ k'a ɲini ala fɛ jamana ala k'a basigi ala ka kɛnɛya sabati farikolo la awa gafure fana a ye limaniya sɔrɔ ka ni degunba in to a kan ka limaniya sɔrɔ ka mɔgɔya k'a ni mɔgɔw cɛ ayiwa cogo min na an b'a ɲini ala fɛ hali bi ala ka dɔ fara an bɛɛ ka limaniya kan ala ka jati kama ni mɔgɔ min fana ye lajɛ jamana kɔnɔ jamana kɔfɛ a bɛ nisɔn d'i ma ni ɲɔgɔnna denmisɛnnin banalen filɛ k'a sigi bi ɲɛko problème kalan kɛra dɔnni b'a la a bɛ baara la elle est fonctionnaire mais o bɛɛ la a bananen don ɲɛko la o kuma k'a yira bɛɛ la lajarabi de ye nin ko ninnu ye ni ala y'a da mɔgɔ min kan i ka n'i y'a ko dɔrɔn i bi ayiwa bɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ a ko la a ye kuma dɔ fɔ c'est très très intéressant a ko bana in daminɛ waati dusumangoya bɛ na o jagoya mais an b'a ye mɔgɔ caman na hali bi bana kɛra u sigiɲɔgɔn ye o bɛɛ la hali bi dusu ma se ka sabali donc o limanantanya de ye donc ale bi limana sɔrɔ nin kɛnɛ in kan nin bɛ miiri jigin an yɛrɛ balimakɛ la ani an ka kalanden la n'o ye Yaya Tarawele n'an b'a wele ko Sufiya ala y'a kɛ nabara ye sen t'a kɔrɔ wa kuru b'a kɔ la ale de ye san 8 kɛ a ba kɔ la dɔnkilidala don sigirikɛla don a bɛ boli la karamɔgɔ nɔfɛ donc a kura n'a ka bana ye a yɛrɛ ni anw ye tournée caman kɛ dugu caman na a kura n'a ka bana ye mɔgɔ o mɔgɔ ni kura n'i ka lajarabi ye a ka ca ala fɛ i b'a bila yɔrɔ sɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ala k'an sago d'a ma an fana an bɛ dugawu kɛ bololafɛnko la ala ka bololafɛnko nɔgɔya ye ala ka furukɛ ɲuman d'a ma furukɛ min bɛ hinɛ la ala k'o d'a ma furukɛ min bɛ se ka bɛrɛ bɛrɛ k'a tare tare an y'a ɲini ala fɛ ala ka kan karamɔgɔ kama yarabi gafuri ala k'o d'i ma ala kira bonya kama sala ala rasulillah a balimakɛ kunu ali sangare kameraman lasina kɔnɛ an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh